Allah subhanahu wa ta'ala ye koba dɔ kan ye koba min ni a y'a nisɔndiya kosɛbɛ ka d'a kan bi ayatollah ye Ala sɔnna mɔgɔ dɔ ka wuli ka bɔ a ka so ka na tuubi ka don silamɛya la ne fɛ n ka so kɔnɔ yan ma bere ta ma muru ta ma marifa ta ma tigi fanɛ ni m'o banɛ a yɛrɛ cɛ de y'a kanu ko karisa n bɛ fɛ n muso a bɛ fɛ ko n muso ko a bɛ don silamɛya la n bɛ fɛ a bɛna ka na tuube i fɛ a bɔ yɔrɔ ka jan dɛ mɛ ka mobili ta ka moto ta ka na ka n'i sigi o ayatollah ye an nana an dara i ka diinɛ na an bɛ fɛ ka don silamɛya la e fɛ bi n b'a fɔ Ala ye ko caman kɛ ɲinɛ san kɔnɔ mais kami Ashura tɛmɛna ani sisan cɛ Ala ye ko min kɛ ye bi o de ka bon a bɛɛ ye kami Ashura tɛmɛna kami ne yɛrɛ bɔra kaliwa la ka na se bi ma min ka bon a bɛɛ ye ne bolo o de ye nin ye adamadenw bɛ sɔrɔ de Ala y'a kɛ garisɛgɛ ye Ala de ta ye Ala bɛ jɔn garisɛgɛ waati la waati min ka di Ala ye nka n'i y'a deli kuma dɔ a bɛ se k'a teliya Ala y'a nɔgɔya kununko an ye katikati kura sɔrɔ mais olu ye diɲɛ ligisiw de ye lahara ligisi o sɔrɔli o ye jumɛn ye o ye nin an bɛ katikati minnu san Ala b'a dɔn lahara Ala b'a ɲininka an tɛ katikati ninnu san fiyewu ko i n'a fɔ diɲɛdenya kama bali a bi sira dɔw taamali nɔgɔya mɔgɔ ye nka katikati mana k'i bolo cogo o cogo Alakira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko Imam Ali ma alayhi salam a ko Ali i k'a dɔn ɲɔgɔnmɛ bilen e b'a faamuya cogo min na sisan vewuti walima arabukati i k'o ba kelen ni a ko nka Ali i ka mɔgɔ kelen sɔrɔ ka don Ala ka diinɛ na o ka bon o ye mɔgɔ kelen k'o sɔrɔ ka don Ala ka diinɛ na o ka bon i ka vewuti ba kelen ni Ala subhanahu wa ta'ala y'a latigɛ ne ye mobili san mɔgɔw bɛ don a kɔnɔ n bɛ taa n yɛrɛ bɛ nisɔndiya mɔgɔw bɛ nisɔndiya ko karamɔgɔ a barika Ala ye i ka kaliwa jara i ka kaliwa jara a ye kuma ma fɛ ko n kana sɔrɔ mankan kɔnɔ i y'a faamu i ka kaliwa jara mɔgɔ caman bɛ kaliwa jara kaliwa jara parce que i ye wari sɔrɔ ne ye fɛn dɔ sɔrɔ min ka fisa wari ye a ka fisa sanu ye a ka fisa fɛn bɛɛ ye silamɛya bolo o de ye silamɛ dɔ mɔgɔ dɔ ka taama ka na a ma diyagoya fiyewu ko ayatollah ne yɛrɛ de ye ka diinɛ kanu nana n bɛna don silamɛya la o de kɛra bi o kumana aw ni ne an bɛ jɛ ka dugawu kɛ an balimamuso in ye min nana tuubi ka don diinɛ na ya rabbi Ala k'a ka diinɛ sabati a bolo ya rabbi Ala k'a ka diinɛ sabati a bolo an bɛ Ala deli Ala bɛ lajarabi se adamaden ma Ala kana lajarabi s'a ma min b'a ka limaniya tiɲɛ an bɛ Ala deli Ala bɛ jɔn lajarabi tuma dɔ la i kɛra silamɛ ye i bɔra dangan min na o mɔgɔw bɛ se k'i tɔɔrɔ walima i nana don dangan min na ni yanni olu ka ɲɔgɔn faamu a ka kɛw la lajarabiw bɛ se ka boli adamaden kan an bɛ Ala deli o lajarabi Ala k'a kisi o ma ya rabbi Ala k'a kisi o ma ya rabbi Ala k'a kisi o ma o kumana o de tun ye kunnafoni fɔlɔ ye ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan il faut an ye muso in tuubi an y'a tuubi ni min ye n bɛ segin a kan yan ashhadu anna la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah masi tɛ yen fo n'a kɛra Ala ye wa Muhamadu ye Ala ka ciden nka karamɔgɔw Ala kira tiɲɛ tabagaw minnu k'u bɛ ka Ala kira ladege n galena Ala la ne kalena Ala la Ala min ye alikuranɛ d'a ma wallahi billahi a bɛ ka mɔgɔw tuubi cogo min na a tɛ ka fɛn fɔ mɔgɔw ye a tile de filɛ k'a fɔ a ye a y'a tulo mada ne bɛ siran n'i ye marifa ci ne kɔfɛ sisan ne bɛ siran nka n galena Ala la fɛn min tɔgɔ ye ko Ala ka diinɛ ne y'o siran sɔrɔ n yɛrɛ la don o don o kɔrɔ ye ko n ka taa diinɛ wɛrɛ la o diinɛ kɔni o siran tɛ na fiyewu n tɛ sira cɛ ɲɛ n tɛ sira muso ɲɛ denmisɛn t'a la maakɔrɔ t'a la mais n bɛ se ka malo mɔgɔ ma parce que i mana kodɔn cogo o cogo i mana bonya cogo o cogo i mana dɔnni sɔrɔ cogo o cogo n'i ni karamɔgɔ ye ɲɔgɔn ye hali n'i bɛ dɔnni dɔn ka tɛmɛ a kan i b'a bonya n bɛ adamadenw bonya mais Ala ka diinɛ kuma mana na i man k'a da ne m'a fɔ ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah yɔrɔ n'o fɔra sisan naga mɔgɔ ninnu dɔw sigilen a tile yɛrɛ m'a fɔ ten aw de b'u tuubi cogo min na o de tɛ a tile de ko ten parce que a bɛ taa jɔ dɔrɔn ashhadu ana la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu taa seli tiɲɛ tɛ ayi Muhamadu m'a kɛ tan sallallahu alaihi wa sallam kira m'a kɛ tan ashhadu kɔrɔ de b'a la ashhadu laɲini de b'a la
la ilaha illallah koro de bala muhammad rasulullah koro de bala muhammad abduhu wa rasuluhu koro de bala bon fi ka koro de fatigi ni ko ashhadu bi shiriya anna la ilaha ka fotigi werete illa allah fanakra alay bi shiriya ka fotigi site fanakra alay bon alay mune fuye sisa ibi soro ko de fatigi ne shiriya ne ivo ere mais ivo e muvo ne ma febo ay ama sabati ngo ashhadu musuni ngo ashhadu anna la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mishira ka fa mashite fana kara ala muhammad ala ka cide mais o ala inde ne bo durande batu ndifla faraka fiyo o ala ne de bo batu ndifla faraka mago te tambala mago te borejana mago te nangulukula mago te bienjula mago te kungrela mago te dasri bakorola mago te dasri falla ne mago te foila illa allah fona kara masakili billahi tallahi ni mago tubi afwaye kaka laydu ta kwati flafara alaka difference meslamen kafirite ala yele ko katti afa mamima flafara alaka la mais ango no la ilaha illallah muhammadur rasulullah taseli la ilaha illallah muhammadur rasulullah taseli chugudi no la ilaha illallah mu voye kango wala folo ayatule do ya partager bisuna kadi amma go be dallu minuna menane dallu yu mais fendo de buyena mbulu bi kateme fayda kan fendo de buyena mbulu bi kateme warika kateme sanuka kateme fembele jele kan mbulu bi wallahi udi ala ya latike adama de do kana du islamiya dine nan ne bolo bi o kumana ne islamiya dine fam ya chugo de islamo vle ko de fo ni muso e chrétien ya fo ka kana mba tobi ni muso e bultigi ya fo ka kana mba tobi ni muso bu kala da jine nuna afo ka kana nga tobi parce que ma fo ka wala doro ba fo ko no jine be kote jine bi to adama de no fe aba kanu abi to no fe abi se ka mago yen fe on yirala nga na meta jine munu sa kata ndigen so ta nono kena ubon ka farla filu fini bajila kan ke ni kafiriya de atida ka fi ni yake boras na mela ni yake boras na mela alhu kan biso ola mamina ngoti angwa manga ka fo ati flafara alaka ayofo ebo amidment ko la ankwa manko mbalwa muso afokiti suyenike suyende anga jamana ci wallahi mal flag de la fa ngono suyende ya ci zoom no fara doron pinakolo bla zoom nga wolu defo no olu e jakarta suyena we nunu mi jamana yere na folo be suyen ka bla o de on to kola olu te ka jete ko olu tala kwa mali billahi taala ni mari fonctionnaire ni ga fe ko lahara compte mi bokati wo uluka wallahi ulu ta jate kwa subhanallah ibi renege hala mi ga to minu la dege no e français na nyona am tlega français danga weta beta kranke tay ci fe français ministre binu we français ba kalama kalo saba wala ma kalo nani ministre ka compte bi leje na ya soro be ga jamana na folo tige no te ka tige mais on ta ministre mi nga compte bi leje bal o dugo kay rede ngake ministry kana parce que nan ngra ministry zigi me wara min dala mbo tige billahi bi ka wara min tige shweni du o wala olu niti se ka jama walma menu me adama de ngana mu adama do nga tere on fere ka adama do nga sugu kono ngana mu olu ti se ka baya ko fo on di shweni ke ndi shweni ke ko fe ko nti jena yake ni fembade krawo da panu huna wallahi billahi tallahi ni go mi mako ga bayake karsa shego karsa temena o make shego ba karsa temena o make walju karsa temena o make tu ebi yera nage e ma ko waljuwa na ko walju sa sora ne ga jine ni ga suene ni ga nabara ni e kundi kulo na ta wai wallahi ikama o shego ba munuma shega ahmad hamaula shego ba udoy shega ahmad tijani shego ba udoy shego bukadare shego ba udoy o ga laydu o ka changa teme baya woroka kuma yara to gasta seraga ima do tebba gelembe torika to tijaniya le tani kile akola shifeni billahi tallahi ivo ne de ba fiye mobba gelembe to tijaniya la ngale na qur'anan billahi tallahi to tijaniya la me nafiki jama bi kafiri sira islamo wonye kuma dola kwa me abi kungo de sama
ne de lalla ka fe ne atule ko ne ko billahi ni mo me tijaniya mine kalo woro kaja dogo kungili ka tijaniya ke hakika la bi ka walwi nganganda anga jamana la dai ma dai ne re tijaniya ne mu ga damu ko sana mo do yu ka mu ga damu ya fone ko lu kala mu ga damu ne sigi ka miri folo arab kala al muqaddam bisaganye ngume torika mu ga damu ya konte awon ni iko nyo mu ga damu ne ti soso parce que arab kando ya fama bi mana barakela ha mame aha jumai bateri wawi chogodi bateri 10% kaba ko islam khora ko oluga bara bilama oye obigele akosobe ay mamado erede ni samsung te ka jigi kusuro amsan boka do wala ay sa ko betizari mena dore ka do ala abike fe sa abi charger sa wuli ka ko betizari mena do ko betizari ndi men ti ay uti fengelina lumière do ende ati so de ko nyata sa afu yego ibatige folo kelin do ubina ben labay do be no inshallah ala re de bite sa awo ay nyimi fo do atle bi romina couranti ni do nyinga waxo ko ambe ligisi radi kon ame carte mena carte pro do courant ma sey folo mama da leja sa abe téléphone chargeur do ina sa abe atola ya balai atala oy fe ka jumenga sita ma wa tiga fala fa akai por bakinta ka dola ni ado ka ta sa ko ro ni ado ko vedere ka tele wawi charger ka tele quoi aka tele rere ni ado ay charger na sita minti damado ya chaque dimanche abete ukunde bolo wula na molu kona ma jete mina ke dum ne nyin ga chugodi abe mi mbolo ma jete mina ke ne de bina jete mina ka woni baga ma ne ma ne ga appel wi ke mi na ma ba on oflani entala me barake tan nu ngoni o programme tisa ka ne bolo de wala ala kan be so ama afamna ibo ang me yoro jumen sista baya kono amina awgana presse amina do fayda kono ala ko ba do de ga tule be mo do de bora faga quartier la kana hana do islamela vebi o jarani o de la ne to ga fo wabi adum senu hina mu flem mana kameno na facebook anin nen do ga manu ka dabla wabi chorba be ku nege wallahi ne taw nege ngalle na qur'anana aya bla hakillala wabi ko chorba manu be ka fo ama ko masha Allah karam ko nennina dina buru jalla mun me ko masha Allah ya jamba ya nege nebe wabi nyam ko ba fon fendo nebe wabi nyam ko ba fe fendo ba makoya ngale na alala shi dinte nenne na facebook a shite nenne na tiktok no ke jindo nege ko no ka be tawhidu barala ka be jahadi barala abe janame barala ngale na alala billahi tallahi yere fe kube ki nege kube ga cheni fi wiki janfa u deumbe docteur master de bubulo wallahi kalan doni yere kalan jere yere doni o bu deuna ya fa moi anga bi baray kafanga bi baray kafanga bi baray man chef connexion de jolo jende be misiki jela ka jimini ya fam ivo ya fam wala ngo mbi mi fo wahabiya dum senu nyina mali wahabiya dum senu o ga sabali
o ko bi ka kalan kɛ o ko cɛsiri u ka kalan kɛ n'u ye kalan kɛ u ka gɛrɛ maakɔrɔbaw la ka kodɔn ɲini wa bi cɛkɔrɔba minnu bɛ k'u nɛgɛ k'u bila Facebook nɛni ni dɔgɔyalima na k'u bɛ tawhidu baara la u bɛ k'u janfa wallahi ngalena ala bonyana u bɛ k'a janfa wa bi ɲɛmɔgɔ an ka tɔri ka ɲɛmɔgɔ lajɛ i bɛ tɔri ka ɲɛmɔgɔ cɛ o cɛ dɔn Mali la a bɛɛ den bɛ ka waazulu kɛ Facebook kan y'a faamu wa o tɔri ka ɲɛmɔgɔ ninnu denw o tɔri ka ɲɛmɔgɔ ninnu denw olu tɛ maa nani kɛ o tɛ maa dɔgɔya kɛ wa biya karamɔgɔba ninnu lajɛ u denw wa biya karamɔgɔba minnu bɛ Mali la u denw u ni nɛnikɛla ninnu hali u ti kɛ kelen a dɔ ta a kelen ta dɔrɔn ko Mali kɔnɔ yan ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin docteur in dɔnnen don nin dɔnnen don jɔyɔrɔ la mais a bɛ to ka mɔgɔw neni a den bɛ mɔgɔw neni billahi taala ati o bɛ ka jeunes nɛgɛ k'a bɛ tawhidu baara la ka jeunes nɛgɛ k'a bila ka mɔgɔw neni ka jeunes nɛgɛ k'a bila ka mɔgɔw dɔgɔya an bɛ somɔgɔw dɔgɔya an bɛ bolitigiw dɔgɔya an b'a kɛ tan hey ne y'a de y'a fɔ boli tɛ foyi ye boli tɛ foyi ye boli tɛ se foyi la boli ye yirikuru de ye kurukuru de don mais kana fɔ bolitigi karisa tɛ foyi ye ala m'a f'i ye kana boli neni a yɛrɛ boli t'i laban ala de ye kelen ye ni boli kun bɛ laban alikaba kun ye boli 300 ni boli 60 a bɔra ye n'an ka denmisɛnninw t'o kɛ dɛ u bɛ tila ka bolitigi dɔw de ta u tɔgɔ ma k'u dɔgɔya k'o ye tawhidu ye k'o ye diinɛ dɛmɛ ko parce que k'olu ye dɔ fɔ diinɛ ma ala de ko a kana fɛn fɔ u ka fɛnw ma mun kosɔn u ka n'a ka ala neni diɲɛ don o don b'an dala dɔw ye kuranɛ dɔgɔya dɔw ye kira dɔgɔya u ye kuranɛ dɔgɔya u ye kira dɔgɔya Mali kɔni wa ma dɔrɛ fɔ dɛ Mali taw olu ka kuranɛ dɔgɔya n'u ka kira dɔgɔya bɛɛ bɔ wahabiyaw la billahi taalahi a bɛɛ b'u la parce que munna diinɛ bɛ lase k'a sɔrɔ i ma adamaden dɔ ta tɔgɔ ma k'a dɔgɔya k'a buja bali diinɛ bɛ lase k'a sɔrɔ o tɛ an ka diinɛ kodɔnbagaw bɛ yen exemple n b'a ta wahabiya dɔnnibagaw la sisan n bɛ se ka min ta n b'a ta tɔgɔ ma Usman Solihu Tarawele min kuma o wɛrɛ ta san kɛ k'a ka waazulu lamɛn k'a ban k'a fɔ ko Usman Solihu y'a fɔ ko karisa tan dɔ wahabiya don Usman Solihu ye wahabiya de n galina ala la mais ne bɛ n sigi ka darisu t'a fɛ billahi n b'a ka walanda lamɛn parce que munna n b'a dɔn a bɛ ka kuma dɔw fɔ olu ni ne ka hakilila tɛ kelen mais tellement que i bɛ kodɔn sɔrɔ Usman Solihu ka kuma kɔnɔ k'a fɔ ko a bɛ mɔgɔ dɔ de ta précisément ka yɛlɛ o kan ka kutuba yɛlɛ o kan walima ka waazulu yɛlɛ o kan i t'o ye